Non. Ne t'a dɔn e de sera ka fura in bila I ka sokɔnɔna la cogo min na patron muso ka dɔn ka to o ye quoi. Eh bozo ne m'a bila ne b'a bila min o ma ne siso de tɛ. Bon sisan ne ko ne bɛna mun f'i ɲɛna n'a y'i ɲininka dɔrɔn a f'a ɲɛna ko non k'i ta tɛ k'i terimuso dɔ de bɔra yɔrɔ dɔ la I m'a fɔ ma ko de nana ka na d'i ma k'i y'a bila yan nɔ I tulo bɛ na. Ka nkalon tigɛ wa ayi ne tɛ se ka nkalon tigɛ. E tɛ se ka nkalon tigɛ e fɛ ka mun fɔ o la se e bɛna mun de f'a ɲɛna. N'a ye ne ɲininka ne b'a ɲɛfɔ a ɲɛna de. Madame a fɔ dabila ka bɔ kulo kɔrɔ dɛ. Bozo n'a kun ne ɲininka ko kɛra cogo o cogo ne b'o bɛɛ de ɲɛfɔ a ɲɛna. Mais e ye fura min ta fɔlɔ. Ne m'a ta dɛ. E m'a ta wa? Ne sigalen ne kun ne tun bɛ k'ale n'a sɔrɔ n kɔnɔma de don ni kɔnɔma tɛ fɔlɔ ne b'o ta cogo di. Sofia n bɛna mun f'i ɲɛna quoi. Komi I b'a la k'i sigalen bɛ I yɛrɛ la n m'o fɔ ma ɲɛna ka s'o ma quoi. Ne bɛna wari d'i ma n m'o fɔ I bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la quoi. I bɛ taa alimɛtini don I tɛgɛ la quoi. Duti yɛrɛ ka bɔ nin ko in na quoi. Ko alimɛti wa? Ayi biriki bɛ ka bɔ kɔnɔ bi ne ka tasuma mɛnɛ na. Tu es tasuma mɛnɛ ko kuma fɛn o alimɛti fura dɔ de don dɔgɔtɔrɔso la o b'a don muso la n'a donna I la I m'a fɔ ma I tɛ se ka den sɔrɔ fo n'i y'a bɔ don min na I bɛ n'i jɔ wa ko non c'est pas la peine. Ne taara o don yɛrɛ la n'o ye ne faga ou bien ka ne bana ne b'o kɛ cogo di? A tɛ foyi de k'i la. Est-ce que y'a fɔ ma parce que ne kɔni ne b'a dɔn n'i y'a ye nin ko in bɛ ka se nin bɛɛ la n'i ye alimɛtini don I yɛrɛ la sisan n m'a fɔ ma e bɛ kisi ka taga ne yɛrɛ bozo ne bɛ lafiya. Tiɲɛ yɛrɛ la ne ma deli k'o ko ninnu ne tɛ n'o kɛ dɛ ne tɛ n'o kɛ. Nin bɛɛ kɛ ko e ni ne fila de pour que an bɛ se ka ka mɛndiya kɛ lafiya la cogo min na kɔnɔmaya duti ko kuma na an k'olu bɔ a la quoi. Est-ce que y'a fɔ ma. N'ala ye min latigɛ o de bɛ kɛ ne tɛ se k'o kɛ ne ma deli k'o kɛ. E tɛ se k'o kɛ. Ne ko deli ka ko min ye n'o ye ne bana. Ok y a pas de problème. Ne ko ne tɛ dɔn ne ni ko k'i tɛ se k'o kɛ n'i ye kɔnɔ ta don o don k'a fɔ ko wa ko bozo de ta ye n tɛ n jɔ a responsabilité kɔnɔna la dɛ kana n'a fɔ k'i bɛna ne ka foyer détruire dɛ moi je n'aime pas ça. N y'a f'i ye ne ka taa alimɛtini don I ma sɔn sisan sisan o kɛra I yɛrɛ ko ten k'i t'o fɛ ni fura san ka d'i ma I taar'o bila yen nɔ n'i y'o ta I ko k'i b'o ta ko wa ko e fɛngɛlen don I yɛrɛ la de patron muso taara ka t'o ta I kɔ sokɔnɔna la maintenant ça devient un problème n'a y'i ɲininka dɔrɔn a f'a ɲɛna ko mɔgɔ de nana ka n'a d'i ma a banna ne kɔni ne bɛ mun f'i ɲɛna nkalon tigɛ o tɛ kojugu ye est ce que i b'a fɔ ma nkalon tigɛ k'i yɛrɛ bɔ mais kana nkalon tigɛ ka mɔgɔ wɛrɛ to o de ma ɲi ɲɛnamaya la ne kɔni ne bɛ mun f'i ɲɛna o ye. I kɔni bɛ ka fɛn fɛn kɛ ne tɛ se ka min kɛ wala ni sa ye. I b'a dɔn dɛ ne ma wuli ka n jɔ nin dennin in ka ko la nin bɛ fɛ ka ko lase ne ma dɛ e ka ko n kan ka kɛ cogo la n yɛrɛ b'a dɔn. Bozo sisan kɔni I ye dumuni kɛ I fara I ɲinɛna ne ka kado bɔ. Sofia o ye mun kado ye tuguni. E ko ne ma ko ne ka taa I mase so kɔnɔ ne n'e donna so kɔnɔ a bɔra min na a ma dogo ne ni mɔgɔ fila si la. Sofia sabali sa e kɔni ma dɔn ne t'e nɛgɛ ni ne k'i mago wa ko n bɛ mun k'i ye dɔrɔn I m'a fɔ ma n b'o k'i ye de. Ne ko k'e bɛ min kɛ ne e b'o kɛ ne komi I ye sago bɛ sɔrɔ ne na I bɛ fɛn o fɛn ɲini ne y'o bɛɛ d'i ma o de kama I b'i yɛrɛ la ɲinɛ ne kɔ. Sabali sa ko de ka ca sa ne ye sago sɔrɔ la cogo di ka n yɛrɛ ye ka n yɛrɛ la ɲinɛ kɔ I b'a dɔn k'a fɔ ko I ka ko ka bon ne bolo I ka ko ka di ne ye. Ni ne ka ko ka di mun de la I t'a yira mɔgɔw la. Sofia ka yira mɔgɔw la I n'a fɔ cogo di e mɔgɔ bɛ ka ɲinɛ k'a fɔ ko wa ko ne furulen de don muso bɛ ne bolo ne bɛ muso fɛ ne muso bɛ ne fɛ ka yira mɔgɔw la cogo di nin ye wagatini ko dɔrɔn de ko ye. Donc n'i y'a faamuya e bɛ ka fɛn o fɛn fɔ ne ɲɛna o si tɛ tiɲɛ ye. Sabali sa kana na mɔgɔw kunkolo sufɛ tuguni sa o si tɛ tiɲɛ cogo di mais e yɛrɛ ka nin ko ninnu a jateminɛ dɔrɔn. Bozo ne y'i faamuya sisan kuma tɛ nin kɔfɛ tuguni ne bɛ n ka kɛta dɔn. E bɛ ka kɛta dɔn fo ne nin kuma sugu ye e fɛ ka mun kɛ. Bozo ne y'i faamuya ne kan ka min kɛ ne yɛrɛ de b'o dɔn. Sofia e ka mun de kɛ sa.
ni ne y'a faamuya ne ye nege wulila dɔrɔn e b'i nege da ne na de. Musoya o tɛ sa an ma se foyi yɔrɔ ninnu na sa. N'o tɛ mun ne don sisan. E b'a dɔn wa i ka ko ka di ne wa i ka ko ka bon ne bolo mais e bɛ k'a bila ka taa yɔrɔ min na a ma se fo niveau fɛnɛ la sa. E ka ne lamɛn sa i ka kado ko dɔwɛrɛ tɛ dɛ i sara ne bɛ fɛ ka 4000 ne fara a kan est-ce que i y'a faamu o dɔrɔn de kun don. Awɔ n bɛna 4000 fara i sara kan mais n tɛ fɛ patron muso ka bɔ a kalama dɛ ni kalo sara dɔrɔn ne yɛrɛ de b'o d'i ma i ye n ka kuma faamuya. Ok ɲaamu. Voilà seulement juste ça quoi i y'a faamuya. Awɔ ɲaamu. Je pense que porte mon ami à boire. Patron muso nana i tɛ ne ka taa dayɛlɛ. Et mon frère, c'est pas donc. Du coup, il y a des dépassés. Au coup de main, mais n'a pas regardé la couille. A qui n'a mal à ça, avec un Iran là, il faut que n'a sur les balais, faut que nous go Iran mon là. Bon, tu vois. Bon, il va y avoir un problème de quoi. Ne mɔgɔ nani nɔfɛ a ka situation na i b'i sigi i ta kɛ yɛlɛ de mɔgɔ la ni ye yɛlɛ ko ye yan. Lacɛ mais ne ma yɛlɛma kɛ cogo di i tɛna ka kelen f'i yan n'a sɔrɔ i b'a fɛ i jarabilen don a la yɛrɛ a ta dɔrɔn i k'a k'i ka filanan ye. O fana mun kuma so i ka jarabi a la tugun. Mais problème bɛ yɔrɔ jumɛn na o tɛna fɔlɔ e la wa o tɛna laban e la. I b'a dɔn wa ne yɛrɛ nin ko in na quoi ne yɛrɛ hakilina yɛrɛ tɛ kelen ye quoi. I bɛ k'a ɲɛɲini pour que den bɛ se ka déplacer ka bɔnna cogo min na ne nana i jogo quoi ko ne k'o ta ko ne jarabilen n tɛ manamanakan yɛrɛ da yan ne jarabi n ka baarakɛla la cogo di. Fais gaffe i k'i ɲɛ ci ou bien i k'i tulo ci a ka ko kɛta bɛɛ kan cɛ hali n'a yɛlɛl'i fɛ o kɛ biya ye kana n'i ɲɛkɔrɔma diya a kɔrɔ yɛrɛ soit a bila ka bɔ baara la ne kɔni ɲɛ ko solution dɔrɔn na. Kuran foyi t'a la n y'a fɔ yɔrɔ n y'o hakilina ye nin fana hakilina dɔ ye. I bɛ fɛn dɔ san kɔ. Patron ye kan bɛ ta. Awɔ tɛ nin tɛ foyi ye. I y'a faamuya. Mais nin t'o wari ye dɛ. 15 000 filɛ nin 3000. I bɛ nin minɛ. Ko ka numéro di ma wa mun na. Il y a un numéro là. Ayi a banna sisan de ne y'a faamuya ja Bamakɔ ko bɛɛ ye wariko di ne dun nani ne don wari ɲini na Ala i ka ne dɛmɛ ne bɛ wari sɔrɔ cogo o cogo ne k'a sɔrɔ ten tɔ